Ni kaburudo kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu bɛ Gawo dugu camancɛ de la min bɛ wele ko Tombeau des Askia nanzarakan na. Yɔrɔ minnu la sagonin don min bɛ se ka kɛ misaliya ye ka kɔrɔbɔrɔw ka tariku kɔrɔw tɔbɔtɔ. Ni yɔrɔ min kɛrɛnkɛrɛnnen don n'a jɔlen don ni bɔgɔ ye. Jɔra san 1495 waati Askia Mohamed fɛ. Min la kodɔnna ka bila Mali ka seko ani dɔnko tariku kɔnɔ. Mamadou Samake ale min ye Gawokaw ka ni yɔrɔ kofɔlen kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu n'o ye mission culturelle de Gawo ɲɛmɔgɔ ye. Da sera ni kaburudo kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu nafa ma. A ko Askiaw ka kaburu ye dɔfɔ yɔrɔ ye mun bilala sen kan Askia Mohamed fɛ kabi san 1495 yɔrɔ ɲɛnamaba de don mun bɛ kɔrɔbɔrɔw olu ka mara kofɔ n'u k'a ma ko Empire Songhai ani a b'a u ka waleya danganiya bi fɛnɛ dɔfɔ fɛn kɔrɔ don mun ni a tɔgɔ sɛbɛnna duniya olu ka seko ani dɔnko o tariku kɔnɔna la kabi san 2004 wagati. Gawo dugudenw bɛɛ lajɛlen kunna wololen ni doni ni yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ninnu ye u bɛ se k'u yɛrɛ majamu ni min ye. Umaru Seydou Maïga bɛɛ Gawo kaburudo kɔrɔ ninnu nafa fɔ. C'est un musée pour nous. Ni me n'a fɔ musée de y'an bolo ko kɔrɔ yɔrɔ kɔni lajɛ yɔrɔ tiɲɛ la n'i y'a jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko a ko kɔrɔw dɔnbagaw kɔni bɛ bɔ fɔrɔ jan ka na Tombeau des Askia lajɛ an fɛ yan nin bɛ Gawo ɲɛ yɛlɛma nin kɔni nin ye kunna wolo de y'an Gawokaw bolo yan. Ka kɛ ni nin yɔrɔ in ye min kɛlen don wasola ko ye taabolo minnu bɛ se k'a to a ka lakɔlɔsi olu fanga dɔgɔyalen don k'a sabu kɛ sanji ka tiɲɛni nɔ ye o kɛra sababu ye ka ni misiri sanfɛla tɔli dɔw tiɲɛ ka bɔ ye o y'a to yɔrɔ in fanga ka dɔgɔya min jɔlen don ni bɔgɔ ye cɛkɛda bolo min sigilen don ko kɔrɔw la kɔlɔsili kama ni o bɛ wele ko direction de l'architecte ɲɛmɔgɔ Abdoulaye Cissé ale ko k'u ye baara minnu sigi sen kan walasa ka ni yɔrɔ kɔrɔ ninnu n'o ye u ka architecture ye n'a jɔlen don ni bɔgɔ ye lakana baaraw taabolo gɛlɛyalen don u bolo ka sabu kɛ waati yɛlɛma kɔlɔlɔ ye bawo a yɔrɔ ninnu jɔli bɛ se ka ninkura de di a bɔgɔ kaburudo ninnu ma n'o ye tour pyramide ye baara min ɲɛ ka misɛn nka a nafa ka bon i n'a fɔ Abdoulaye Cissé sinsinna kan cogo min na. Tiɲɛ don wale minnu b'a to misiri in kɔni ale bɛ to matarafalen o bɛ kɛ dugudenw fɛ ani kulu min sigilen don kɛ a ɲɛsin a ma nka i ka dɔn k'a fɔ ka ni baara sugu boloda walasa ka misiri k'ale lakurakuraya nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye o la an b'a yira k'a fɔ nin ye baara belebele de ye an kɛlen don ka mun boloda cogo min na an kɛlen don ka baara minnu kɔni k'an b'o olu kɛ an ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɛ wagati kofɔlen o kɔnɔna la. Ni kaburudo ninnu jɔli nafolo bɔra Hafid Baɲumankɛtɔn kun o min ye Baɲumankɛtɔn belebele ye diɲɛ ɲɛfɛ min sigilen don sen kan n'a ka baara wulikajɔ dɔ bɛnnen don kɛlɛw ani duguw ka laadalafɛn kɔrɔw olu la tɔbɔtɔli ma ka fara maakɔrɔw ka fɛn dilannenw olu lakanali kan min bɛ se ka kɛ bonya ni kunnawolo kɔnɔ ka kɛ ni hakilina fɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigili ye sen kan n'o baara dɔw bɛ kɛ ni yiri ye yiri min bɛ wele ko bois de Wusu nanzarakan na o min bɛ kɛ sababu ye ka fangaba di an ka nin siti ninnu ma ani k'a to a ka jɔcogo kɔrɔ la ko kɔrɔw tariku bɔbagaw i n'a fɔ Mohamed Soumeilu Traoré ni lakurayali baara ninnu nafa ka bon kosɛbɛ jamana ka seko ni dɔnko tariku olu la kɔlɔsili kan. Ni lakurayali baaraw kan ka kɛ sabula n'i y'a mɛn ko Tombeau des Askia o b'a jira k'a fɔ ko masaba caman olu de su donnen don yan Gawo yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ masaba Askia 10 ɲɔgɔn olu de tɛmɛna Gawo kunna yan. Dugudenw la wasalen don n'u ka tiɲɛ kɔrɔw ye wa u jigi b'a kan fɛnɛ ka se ka nafabɔ siraw sɔrɔ min nafa bɛ se ka sɔrɔ dunanw ka dongabɔw sen fɛ ka fara seko o la tɔbɔtɔli kan u ka marabolo kɔnɔ. Mamadou Samake da sera a ma fɛnɛ ko baara minnu sigira sen kan kɛra sababu ye ka maakɔrɔw ɲɛlaki ka na u ka dugu kan wa a fanba bɛɛ lajɛlen bɛ ka na ka n'u ɲɛda ni kaburu kɔrɔ ninnu kan n'o ye pyramide ye min bɛɛ lajɛlen ladilanna i n'a fɔ a tun jɔlen don cogo min na ka kɔrɔ o bɛna kɛ sababu ye ka sɔrɔ yiriwali sira kura wɛrɛw di an ma an ka nin yɔrɔ ninnu na yan. Ne hakili la a bɛna dɔ fara mɔgɔw bɛna bɔli min kɛ yan ka d'a kan a ka baaraw kɔnɔna la an yɛrɛ y'a ye mɔgɔ caman de nana ka na bɔ yan minnu tun ma deli ka se yan u bɛna nafa sɔrɔ a la kɛrɛnkɛrɛnlela ka tagama a kɔnɔna la ani dongo don an bɛ dunanw de sɔrɔ minnu fɛnɛ bɛ yan.
de venir visiter. Et tous les jours, on a des visiteurs qui sont là. Ali ni k'a sɔrɔ waati yɛlɛma ani saheli yɛrɛ kɔnɔna tarigu taabolo tun gwɛlɛyalen don. Askiyaw ka kaburu min bi wele nanzarakan na ko Tombeau des Askia bena to an ka dugu kokɔrɔyaw tarigu kɔnɔna la min nafa ka bon wa dugudenw b'u waso ni min ye Gawo yan. Ka kɛ n'an ka seko ni dɔnko ani dugudenw ka wulikajɔ cɛsiri baaraw ye ni yɔrɔ kɔrɔba min ni a nafa ka bon Gawo dugudenw ma n'a jɔli bɛ taa san 500 ɲɔgɔn na labarikalen don hali bi k'i kɔ da waati la wa min bena to senna fo waati jan ka yira an denw an'an mɔdenw na diɲɛ waati wɛrɛw la walasa ka ni tiɲɛ ninnu lakana k'u tɔbɔtɔ min nafa tɛ se ka fɔ ka ban.